Indonésie jamana fanga ɲɛmɔgɔ bɛɛ wulikajɔ sugu bɛɛ la yaasa mɔgɔ minnu kɔni balannen don dugukolo yɛrɛ mun kɛra ni a ye mɔgɔ 272 o de faga a ye se k'u kisi. Hong Kong ka cardinal Joseph Zen ni san 90 don ani mɔgɔ 5 wɛrɛ ɲɛngira jumadon k'a fɔ k'u m'u ka nafolo dɔ ko fɔ mun tununa bi. Suisse duniya selege naani ka adamadenya hakɛ tɔpɔtɔ kulu ye dangarili mun tara ka Iran jamana fɛ ka minnu bɔra k'u ka nisɔngoya tagama kɛ Machia Amini fagali kɔfɛ a ye a kɔn. Mɔgɔ dɔ ale kɔni jogura ni marifakisɛ ye ani mɔgɔ dɔw fɛnɛ minɛna ko mankan de kɛra tungarankew ni olu ni ɲɔgɔn cɛ Burgos dugu la Serbie. Kenya Ameriki jamana ka kɛnɛya dɔgɔtɔrɔ Marcy Bowers ka furakɛli kɛ muso minnu ye nɛgɛkɔrɔ sigi sɔrɔ Nairobi dɔgɔtɔrɔso dɔ la.